Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين عدد نعم الله وإفضاله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambade teve shirfila la jabaw kishi ala tado hina ala tado barka ala tado ala ka jidi ka chaya ne na okringle na bela jelenka wajulu kena kan mo amawla duniya ka fo ambe Côte d'Ivoire jamana kono ankara mo Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara kala seli nowla sam baflantan sheki kalo wolonvla le wolonvla ay wajulu kena bele dosgi jamiyatu ansar din tondeo anu kan nyogon ye boake min wajulu nyina mayara kusebe sigida temene na ambora ka kun folo yirawla femi mbora boake Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara kala selina ange je ka tola je nyon fe bodo taw ala ka dine fle sira ala ji sira ala ji arabu kango te anglete mo dole hina ka kan dine mi dine ka kango kuni arabu kan te kwanti do ali dine na wali la haram go ali dine na biu bituma Arab kandila ne kon jip mana akanga pomana ngatu ano ne binga dula kanfo ene muso de bome ene bitamu Arab kafolo amba na dula kanfo mais na fora ko aljina na de bituma en Arab e ko ina ko jalu na de bituma bo anglewa yela ko kuma de ayi jugodra akada alaka kelibaliana aw de wali billahi al-ali al-azim ankara bo tobe tan alaka ya kuma do sallallahu alaihi wasallam yeni foya alaka ko jugodi lan adatu naf lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu kira ko auti do alijina na abada alai alijina haramu ya ubeka ko fuaka ke munini jeli comme ale kira ba don au sisega ke munini fuaka ke nyon tant que amak nyon ganu ka nyogo mine kira ko atike munini akome ati to ma fendo foi ni asona ko ke abi nyon ganu avec le monde avec le Haïti islamé pays le parce que srama sera yobe l'islamé ni bente ala te ayna ni kuma polosi ko sebe la arabe na yoro bende yoro ala te du ni bebalia ba kono ala ka hereti si abi saraka boka ko be ke domi fara toroka parce que amabe sukun te ngo fe ni sukun bana nyona doro ala bita ala ko ati do ali dina na fiu fo aka ke mu'mini wati ke mu'mini fiu fo aka nyon kan akwati to nga friend fo nayo ke doro ali nyon kan la mebe willa ka kilo ma joka kira la kira ko afsu salama bainakum ayi salamu chari ali nyon mais an karamɔgɔ ye min ta nin kɔrɔ la ko a ye foli kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ a ye ɲɔgɔn fo ko tant que mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fo ko a bɛ diya ɲɔgɔn ye oui ni maa min y'a kɛ salamu tahiya ye an t'o sɔsɔ an b'a fɔ ɔhɔ kuma in ye tiɲɛ mais tiɲɛ ne ye tiɲɛ wɛrɛ de ye kira ko a ye salamu cari a ni ɲɔgɔn cɛ bonjour bonsoir o ko tɛ
a ye salam kisi cari ani ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ de ye e ye silamɛ ye ne ye silamɛ e k'a dɔn ne na ko ne t'i muso nɔfɛ i k'a dɔn na ko n t'i ka nafolo nɔfɛ i k'a dɔn na n t'i fɛ k'i tromper i juguya tɛ n kɔnɔ o de ye kisi carili ye ani ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min ye ne wele ne dalen don nin na a tɛ muso fɛ a tɛ n ka nafolo fɛ n hasidiya t'a la n'u ye ne wele n ka baarakɛyɔrɔ la ko i terikɛ karamɔgɔkɛ fɔli kɔ ko n b'i muso dɔ wele a y'a bisimila a ka ji d'a ma n bɛna k'a ka n kɔnɔ mɛ don o don min bɛna ne nɔfɛ n ka baarakɛyɔrɔ la bonjour Aïdara salamu alaikum i bɛ cogo di ka dugawu kɛ ka taa ni zigara o ni muso la ka sɔrɔ don o don a b'i fo n'a fɔra a fɔra n kɔ n bɛ kalanden dɔ wele walima n balima dɔ a ye cɛ in jateminɛ dɛ foli de b'o kanu b'i la foli t'i maa kanu don maa na dɛ kisi carili de bɛ mɔgɔ kanu don mɔgɔ la mago t'i muso la jɛnɛya sira kan mago t'i denmuso la i ka nafolo hasidiya tɛ n na ne bɛ e yɛrɛ fɛ n'o carili ni maa o maa cɛ a bɛ k'i fɛ sɔgɔma to yen wula to yen salamu cari a fɔra ko a denkɛ man kɛnɛ boli ka taa mun b'a la a ye ne bɛ mɔgɔ dɔ dɔn o ka baara ye nin ye n'o fura k'a la a kunkolo bɛ lafiya sisan e k'i ta juguya denfa ta ye bilahi a ti bɔ a kɔnɔ a ti bɔ a kɔnɔ fiyewu o de ye salamu cari ye an sɔgɔma ani wula tɛ afsu salama bainakum a ye kisi cari ani ɲɔgɔn cɛ cɛ k'a dɔn i t'a muso fɛ i t'a ka nafolo fɛ a juguya t'i la ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ i bɛna se ko o de ye kisi carili ye amin o tuma na a y'a janto fɛnba min na kanu don o de la n b'o fɔ an sabu ye kuma bɛɛ a ye ɲɔgɔn minɛ dugawu t'i jaabi ni ɲɔgɔn minɛ tɛ dɛ musa dɛsɛra firawuna na nin kama ala ka kira dɛsɛra kafiri la a ye tarikuw lajɛ musa y'i kɛ firawuna ka siɲɛ dama min na ni firawuna bɛ dankara la a ye histoire lajɛ fo musa kamana gɔnna musa ko ala a kɛra cogo di ne ma e jugu ye firawuna ye kafiri don ni y'i kɛ kira ye ni n'i jugu bɛ ɲɔgɔn na a ye dankari na ala o tumana mun kɛra c'est fort ala ko cogo di a ko musa a ko a bɛ gɛlɛya dɛ a ko ne yɛrɛ ala de ye leju dɔ ta n yɛrɛ kan o leju bi ne yɛrɛ ala de kan ko maa o maa y'a bangebaa bonya a ye nin lamɛn denmisɛnninw a y'a jira lamɛn a ti nimisa wallahi ala ko musa ma ko ni ala ye leju dɔ ta n yɛrɛ kan maa o maa y'a bangebaa bonya maa o maa y'a bangebaa bonya ni ala k'ale la n t'a tigi labila dabe si a ko musa firawuna y'a bangebaa bonya firawuna jamana a bɛ boli de bato mɛ a kɔntana ka se yɔrɔ la a ko ale yɛrɛ de ye ala ye ana rabbukumul aala a tilala kun a ko bani israilakaw ma alimtu lakum min ilahin ghayri ne ti ala wɛrɛ dɔn aw la ni ne firawuna tɛ a ye nin kuma fila de fɔ a ko ne ye aw ka ala ye wa n tɛ ala wɛrɛ dɔn a fɛ daba wɛrɛ dɔn a la ne kɔ ala ma foyi fɔ a ye ni aya fila ni ɲɔgɔn cɛ san 40 de bɛ yen 40 ans a fila ni ɲɔgɔn cɛ a ye aya fɔlɔ fɔ ko ana rabbukumul aala ne de y'aw ka alaba ye ala ma foyi k'a la san 40 kɔfɛ a ko n tɛ daba wɛrɛ dɔn a la ni ne tɛ ala ma foyi fɔ a ye mɛ a nana bani israilakaw ɲani ka mɔgɔw tɔɔrɔ min na a kana mɔgɔw tɔɔrɔ a ye sira tunɛli a y'a jira lamɛn a kana tunɛli kɛ n'i ye tunɛli kɛ ala ti lahara kɔnɔ dɛ i b'a ye a kana mɔgɔw tunu tunɛli man a bɛ seli cɛ a bɛ su cɛ a b'i bɔ ala fɛ a bɛ laban ko juguya s'i ma a kana mɔgɔ tunu a man ɲi
Musa nana bani Israël Firawuna nana bani Israël lakaw tɔɲɔ yuzabbihuna abna'ahum u b'u denw bani Israëlakaw denw de da k'u kantigɛ komi sɛ bɛ kantigɛ cogo min u bɛ tila ka a musow ɲɛnama minɛ k'u tila cɛw ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ jɔlen ɲa ala ko Musa ma i labɛn dɛ min ci Firawuna ma innahu tɔgɔ ala ma fɔ a ko a ye ala dɛ innahu tɔgɔ ko Firawuna yadara a ye da sanfɛ o kɛlɛ de wulilen Musa dɛsɛra la ala ko dugaden don ne dun ala ko n ti dugaden labila fiyewu denmisɛnw a y'a janto bangebaa ko la bangebaa dama tɛ min y'i wolo ye dɛ maa o maa n'i bangebaa si ka kan o y'i bangebaa dɔ ye i ba sinamuso i bangebaa don hali ni denmisɛnnin don hali n'i ka kɔrɔ ye tant k'i fa muso don i ba don i bɛ dɛmɛ min sɔrɔ i ba fɛ i b'a sɔrɔ ale fana fɛ a y'a kɔlɔsi denmisɛnw n'i ye barika sɔrɔ dɔrɔn i bɛ lafiya diɲɛlatigɛ la ni barika y'i jɛ mɔri tɛ se k'i dɛmɛ dɛ denmisɛnw a ye bangebaaw bonya minnu bɛ tunga fɛ yan ni ala ye dɔɔnin nɔgɔya ye a y'a janto bangebaaw la i y'a ye ala ka kira dɛsɛra kafiri la parce que ko a y'a bangebaa bonya Firawuna n'a ka maabaya ni jamatigiya a ko a ka jɔnw ma ni dumuni mɔna mɔgɔ kana n ba ka dumuni sigi a ye n'a sigi n yɛrɛ kɔrɔ Firawuna de tun bɛ dumuni ta ka taga n'a y'a ba kɛrɛfɛ ko n ba i ka dumuni filɛ barika tɛ tulonkɛ denmisɛnw a ye barika ɲini n'i ye wuluw kulotɔ ye i nɔfɛ barika de don o tɛ se wala takun fi dɔykin mimma yamkurun layidu don ala y'a ta a ko Firawuna b'a ba de bonya o kɔfɛ filanan ye min ye n'i tɛ se Firawuna na Firawuna ka jama bɛnnen don ni ɲɛmɔgɔ ko a y'a kɛ tan ko mɔgɔ bɛɛ b'a kɛ ten u ma ɲɔgɔn janfa jama bɛnnen hali n'a bɛ nkalon kan ni ala b'aw dɛmɛ diɲɛ na yan a y'a janto bɛn na a y'a janto bɛn na ni dusukun banna ɲɔgɔn na ala yɛrɛ bɛ yɔrɔ janya a ye ɲɔgɔn kanu janko aw minnu ye ɲɔgɔn minɛ ala ka diinɛ tɔgɔ la a ye ɲɔgɔn kanu ni dɔ dɛsɛra dɔ ka dɔ dɛmɛ o kɛra min na Musa ko ala dugadenya bɛ bɔ ye ala ye yɔrɔ bɛn bɛ bɔ ye ala de yɔrɔ n b'i deli n'i tɔgɔ ye i t'i tɔgɔ min sɔsɔ fiyewu a kɛ o kama i ka Firawuna kɛ dangaden ye i k'a ka jama kɔ don ɲɔgɔn la ilaha illallah an karamɔgɔ o tile 3 Musa ka dugawu tile 3nan dumuni nana sigi Firawuna kɔrɔ k'a ba ka dumuni Firawuna bɛ ka kuma ka mɔgɔw fɛ a ɲinɛna dumuni ko kɔ fo dumuni kɛ waati bɛɛ tɛmɛna a ba dimina a ba nana a ko Firawuna ne ka dumuni dun a ko n ba hakili don ɲinɛna de ko cayara a ko bɛ caya e yɛrɛ dun ye dɔ dun ne filɛ kabini dugu jɛra a ba murutira Firawuna ko a ma a ko n ba ma se na a tɛmɛna a kan n'i ye ala ye ne de y'i wolo ala kana an labila ala kana an labila Firawuna dimina a jiginna ka bɔ a ka chaise kan a bosi melekelen don k'u ka bosi bila mais tiɲɛ de don sunna don ni maa min y'a kɛ sunna don maa min y'a kɛ mais a kana farida tiɲɛ a kana e bannen na n'o kɛra sunna min ye farida tiɲɛ o ye haramu ye bosi tɛ dusukun don Firawuna bosi tun bɛ meleke de k'a da sɛgɛn bosi bonya kojugu fɛ u b'a meleke k'a da sɛgɛn kan kafiri bɛ jamana kɔnɔ bosi tɛ dusukun don Firawuna y'i cun ka jigin a ba y'a fɔ a ye ko ne y'i wolo min kɛ ala labila y'a sɔrɔ ala kana labila a y'a da a ba ɲɛ ka fɔ ka bin Musa ka dugawu minɛ na ala k'an daw minɛ ala k'an daw minɛ o kɛra min na o tile 3 de ala labila ye Firawuna sɔrɔ
a tora ji la mais a ma sa kafiriya la dɛ komi a b'a faamu cogo min an ka mɔgɔw ko ten ko fɔ ni ka se a bɔyɔrɔ la i bi jɛnɛya kɛ i bi mɔgɔ faga i bi wali nafolo détourné i bi dabali jugu i bi fɛn bɛɛ kɛ ko mais n'i ko la ilaha illallah ko Ala bi yafa ko fo ka taa ni se ngɔnɔ na mais Firawuna si kɛnɛ den tigɛtɔ a kɔnɔ ji kɔnɔ Firawuna ko Ala ne limaniyara Ala la Bani Israilakaw dara Ala min na ne yɛrɛ dara o Ala la Ala ko sisan wa ko waati y'i dan i ka se de banna o de y'i segin Ala ma ka se k'i ye ko Ala tɛ yen se bannen ko Ala bɛ yen n'i ka se banna i ka ko banna a y'a jadu na a ye tuubi a ye segin a kɔ yanni se ka ban o se bannen caman de karamɔgɔw bɛ ka k'o bɛɛ nɛgɛ ko Ala yafar'u ma k'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ u n'o karamɔgɔ ye ayiwa ni Ayidara ka kuma tɛ dɛ kuranɛ de y'a fɔ Ala ko ni Ala bɛ yafa ma o de ma allazina ya'maluna sayyi'ata bi jahalati minnu ye walejugu kɛ u t'a dɔn tuma min na u y'a dɔn ko kojugu don u ko al'anatu u ko Ala bɔra la ko ni Ala yafalen don ko mais ni Ala ti yafa mɔgɔ ma allazina ya'maluna su'a sayyi'ati hatta iza hadara ahadahumul mautu qala al'anatu wala lillazina yamutuna wa hum kufar ye kuranɛ Ala ko ne bi yafa mɔgɔ de ma mɔgɔ min ye walejugu kɛ ka sɔrɔ a t'a degré dɔn n'o tɛ mɔgɔ ti walejugu kɛ ka sɔrɔ i t'a dɔn mais mɔgɔ bɛ walejugu de kɛ ka sɔrɔ i t'a degré dɔn sisan hadisaw y'a fɔ n'i jɛra walimuso fɛ cɛ bɛ muso min fɛ cɛ b'a fɛ e yɛrɛ y'a dɔn cɛ b'a fɛ i y'i tugu ka tulo k'o fɛ i n'a fɔ ka s'a ma cɛnimusoya la o cɛ in a ka o san jurumu walejugu bɛɛ o bi bila e kan e ka o san waleɲuman bɛɛ o bi di cɛ ma fu falaki o tuma na Ala ko minnu ye walejugu kɛ ka sɔrɔ u t'a dɔn k'u y'a dɔn min ye u y'a juguya dan dɔn ko al'anatu Ala ne bɔra la Ala ne kun t'a dɔn nin bɛɛ b'a la bɔra Ala ko n y'a fari kuranɛ de ko ten ne ka kuma tɛ mun cogo l'o la Ala ko minnu ye walejugu kɛ u ma sɔn ka bɔ a la wajulikɛlaw kumana fɛn bɛɛ kumana u ma sɔn hatta iza jaa ahadahumul maut fo saya nalen u dɔ ma u to walejugukɛ la saya nalen kumana ko al'anatu Ala ne tuubira Ala ko n t'i yafa i ma kuranɛ de ko ten e karamɔgɔ bi Ala ɲɛ wa e karamɔgɔ bi arabukan dɔn Ala ye wa Ala ko n t'i yafa o tigi ma wala lezina yamutuna wa hum kufar wa minnu kafirila masara n t'i yafa o ma cogo min na dɛ min y'i tugu ka walejugu kɛ a bɛ seli la dɛ saya nalen ko a ma ko a bɔra la n t'i yafa a ma alors saya nalen u y'o kɛ sigara ye sigara tuma de ye maa tuuru tuma ye ni bana juguyara ka se yɔrɔ dɔ la banabaatɔ b'a yɛrɛ kalama jango tuubi ko kuma wa banabaatɔ bɛ ka min dɔrɔn sisan o ni tuubi tɛ kelen n bɛna bɔ muso kɔrɔ n bɛna bɔ n denninw kɔrɔ n bɛna bɔ n ka se kɔrɔ n bɛ taa laban cogo di ni maa min dan bɛ Ala la o ɲɛguwan de b'ale kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ dɔ in bɔra yan o ye fura min di o kɔni ma fɛn ɲɛ mais u t'an bɛ balo nɔfɛ ka na u k'o fɔrilen don banabaatɔ bɛ to nin nata fu de la tuubi ko kuma y'o ya ni saya nali ma ne y'a fɔ ye ka fɔ hatta iza jaa ahadahumul mautu saya nalen a dɔ ma ko a bɛ tuubi Ala ko n t'i sɔn ne m'a fɔ dɛ Ala de ko ten kuranɛ kɔnɔ saya ye jumɛn e b'i ta ni fila la muso dɔ b'i bolo yan fɛ dɔ b'i bolo fadenkɛnɛ na dɔ b'i bolo fadenkɛnɛ kɔfɛ a ko cɛ ni kun ka kɛnɛ dugu muso ɲuman bɛɛ b'a bolo wajulikɛlaw kumana a y'a to jɛnɛya man ɲi a ko cɛ ninnu fa bɛ ninnu na an ka dɔ k'an ta in na u tɛmɛna n'u yɛrɛ cɛnin y'a to o de la walima cɛ y'a to o de la walimuso tigɛ la sunkuru tigɛ la bana dɔ nana a minɛ o bana y'a minɛ min kɛ a yɛrɛ muso min b'a bolo so ye
a tɛ se ka gɛrɛ o la bilen wa tilka al-ayyam ala ko diɲɛ denw b'a yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a diɲɛ tɛ to bolo kelen na dɛ hey a ye sira sini ye sini la ala ko tɛ dɛ mun bɛ avenir la ka na a ye sira ala ɲɛ a ye sira sini ye a y'a kɔlɔsi a kana mɔgɔ tunu ni maa y'i to ɲɔgɔn a to ala ma n'ala ko a b'i ta sara i b'i wasa ala bɛna dɛ kana kɔrɔfɔ o tuma na bana nali minɛ i tɛ se ka gɛrɛ i muso yɛrɛ la parce que bana y'i minɛ kɛra docteur voir pikiriw kɛra furakisɛw kunu furamuguw dira fɛn bɛɛ kɛra ça va pas dans la maison ça va pas o t'i fɛ yen i na bɔ bilen sokɔnɔna ma dilan i bɛ taa i yɛrɛ jira kɛnɛ kan bilen e ko a tiɲɛna n na ala minɛ sa o ne tuubira ne ye gɛlɛya dabila ala ko taa kɛ saya nali ma o sigara m'i minɛ nka jɛnɛya kɛyɔrɔ sara ko n bɔra la i ma bɔ a la de a sara de saya nana walima e ye faama ye un juge exemple don ni ɲaminen min nana e kɔni bɛ wari minɛ dɔrɔn ka galo kɛ cɛ ye ka cɛ turu a kun kan o ko juge y'a ta fili ala tɛ nin bɛɛ dɛ i m'a to ala ta la don dɔ la e bɔra jugeya la a kɛra i gɛnna walima yɛrɛ waati dafara u ye retraité o bɛ sɔrɔ ka na sa k'a ɲuwari ka misirida dɔ manquɛ wari kɔrɔnin min b'a bolo sukaro paquet 2 bɛ san ka d'a ma alimami ma tuma dɔw la malo bɔrɛ 1 bɛ taa di alimami alimami b'a fɔ cɛ in dɛ alijinɛden don koyi ninnu ye juge juguba de ye nka a laban ɲɛna nin ye nkalon tigɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ mais a laban na misiri kɔnɔ a laban ɲɛna a laban ɲɛna parce que a ka kini dɔn mais a laban ma ɲɛ alimami a ma ɲɛ a sara o a bɛ mɔgɔw tɔɲɔ ni jugeya de mais a bɔra o la ka ban sisan a y'a janto a yɛrɛ la wallahi ayiwa u ye n kɔri papiye 3 bɛɛ nana sa ko an ka fɛɛrɛ ta bon i ka waati la ala tanu bi an ko ala ka sanji jɔ fɔlɔ yan'an ka bila ala sɔnna o ma an k'an ka ala fo ayiwa alhamdulilayi nin kɛnɛ in kan a fɔra n ye sisan chrétien dɔw bɛ yen min bɛna tuubi o tuma na ni ala sɔnna Buwake a ka kɛnɛ kunna jara Buwake yɛrɛ kunna diyara an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'aw ye a bɛ min to a kɔnɔ ni jogo tɛ silamɛya tɛ yen ni jogo tɛ ala tɛ yen fiyewu a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn dɛmɛ n'o kɛra hali n'i ye kafiri ye ala t'i fa n'a b'i kanda maa o maa t'i tinɛ ala t'i fɛ n b'a ɲini ala fɛ an nali min kɛra Buwake ye ala ka kɛ Buwake ka hɛrɛ ala ka tɔɔrɔ bɔ a kɔnɔ baara ye dugawu ɲini ko min na an b'a ɲini ala fɛ a bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na ala k'a nɔgɔya mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan i mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ hɛrɛ ni lahara ta la yarabi ala m'a dira ma i bɛ jɔrɔ fɛn o fɛn na ala k'a n'aw kisi an bɛ fɛn o fɛn fɛ ala k'o nɔgɔya n ye salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh qina azaban nar allahumma ansurna wansurna واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين falhamdulillahi rabbil alamin ambadew wajulu kuncara nin cogo inde la ni bayato alal islami laydu woro taliye moko caman fɛ ka do silamɛya diinɛ na wa baaraw sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawu don ye Buwake ye ani naba jama kelenkelenna bɛɛ lajɛlen juwe kalo tile 8 a y'a kunda Mali jamana kan o sen fɛ a nana jɔ kacola juma misiriba kɔnɔ kacola alimamiw a dugutigiw diinɛ ɲɛmaw wajulukɛlaw a fangalamɔgɔw mɛriw fo ka taa se lamunu dugu maaw ma a bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiya ani u ka farifɔni yira Seyid Sharif Usman Madani Haidara ka nin tɛmɛnin na u ye foli ani waliɲumandɔnw lase an ka jɛ k'o baara dɔw seereya
Distingué Cheikh Aïdara, Monsieur l'imam central de la mosquée de Katiola, Monsieur le chef de terre, chef du Labougou, Messieurs les notables, Messieurs les imams, chères mamans, chers parents, je voudrais, au nom du conseil municipal de la commune de Katiola, souhaiter respectueusement la bienvenue au Cheikh Aïdara. Lui dire toute la joie et tout l'honneur qui sont les nôtres de l'accueillir ici sur notre cité. Nous le savons bien, le Cheikh Aïdara fait régulièrement des prières pour notre commune, pour nos habitants, pour nos autorités. Et nous voulons, à l'occasion de son passage, nous voulons le saluer très respectueusement, lui souhaiter un bon séjour ici parmi nous et le remercier d'avoir fait l'escale depuis Foro là-bas déjà, jusqu'ici, lui remercier d'avoir fait ses escales pour nous gratifier de ses bénédictions, de ses prières, de ses douaous. Bienvenue ici donc, bon séjour parmi nous et merci infiniment pour cet honneur que vous nous faites. Ambe Allah fo, ka barkada, ka Allah kira fo, ka barkada. Alhamdulillah, basina kunate, alele dugutigi. Encore que le beoye. Mais aye kumata, ka dinlema. Nlebe kuma min fora, weye la sina kunate, ya kumale. Nenga na ne filimi nana bola, weye ne ya ka fili ne hotel la sina kunate ya filite. Wala do, akonye ankar mo fo. Ko danse, ko bora kaso, anana kaso. An lugu dugu tigu, ambe mi ngini, wala ye benye. Alhamdulillah, kakiula kao, ambenlo. Ni nana kana jama fila chogo ya mina, ambenlo. Miembe ambe Allah dali, aye dua kanye, anye ben, katemanika. Kanka meri fo, anka meri, anyogante, abe dina deme, chogo ya mina, Allah kelen ba Allah yarabe kenaka. Akera kome kakiula belo be kenaka. Wala do amba nyina ye duwa do ka kiula kao we ke mesini ye ka nyogon kakala ka ben kelema ambe Allah dali wala anna akera ya me nyina ta anana chogo ya mina goliya be dugu kono halbi ambe Allah dali aye duwa ke goliya min be dugu kono aye wulanka parce que an ya yirde masa goliya be anka biere nenne ta nusatin kadi nti mena kuma foka teme wallahi an nusan kadi foka dama teme mer koy danse koy ni tagma alhamdulillah rabbil alamin andana suniyate komi jama sigi wakati mena na Allah sonna ambe bena tata mani alhamdulillah islamau an nusan kadi an nuso dialeno an wasaleno alhamdulillah amena kuma ni dugu imami bɛɛ ka kuma ye imam cɛkɔrɔba bɛɛ fo ka taa se imam denmisɛnw ma karamɔgɔ cɛkɔrɔba bɛɛ fo ka taa se karamɔgɔ denmisɛnw ma an bɛ kuma n'a bɛɛ lajɛlen ka kuma ye an bɛna kuma ni maire ka kuma ye an bɛna kuma ni an ka dugutigi ka kuma ye an bɛna kuma ni dugu Katiola bɛ datugu mɔgɔ o mɔgɔ da la n'a bɛ dayɛlɛ mɔgɔ o mɔgɔ da la an bɛna kuma n'a bɛɛ lajɛlen ka kuma ye ni Ala ka diɲɛ ye k'a yira k'a fɔ alhamdulillah an nusɔdiyalen no ana an wasalen no bi ka sababuya kɛ mana fɛn min n'an tun b'a kɔnɔna n'o ye bonya ani karama ye ja a don de bɛ se a don de sera alhamdulillah an tun b'an ka ni mɔgɔba kɔnɔna n'o ye a Seyid Sharif Madan Haidara an tun b'a kɔnɔna an k'a kɔnɔ a minɔgɔ b'an na a mɛnna Alahu Taala k'a nɔgɔya Ala k'a kɛ bi o kuma a nana o kuma a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan an nisɔndiyalen bɛ an wasanen bɛ an bɛna min ɲini a fɛ mana ni dugu ta ɲini ye ni karamɔgɔ bɛɛ ka ɲinini ye kozi min ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲinini ye a n'a kɔmɔgɔw bɛɛ o le ye a Seyid ani Sharif Madan Haidara a ye duwawu le kɛ an ye an mako bɛ fɛn min na bi o le ye duwawu ye karamɔgɔ bɛɛ ka kumakan don dugutigi bɛɛ ka kan don dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka kumakan don a ye duwawu k'an ye mana duwawu min n'a b'an bɛɛ lajɛlen wasa
o kuma an b'ole ɲini a fɛ nin sigiyɔrɔ in na tan an nisɔndiyalen bɛ an wasanen bɛ an t'a fɛ ka kumakan janya pour que ka temps dɔ bɔ ni a ka kumakan tan na a ye jija a ye sabali a ye wagati k'an fɛ yan mana bi an nisɔndiyalen bɛ an bɛ fɛn min kɔnɔ na o de bɛ nin ye bi tan wasalaamu aleykum warahmatulah. Silamɛya foli ani kisi foli n'o ye salamu aleykum warahmatulahi ta'ala wa barakatu. N bɛ ka kuma ne Kadiya Tarawele ni Kajola Ansar musow ka kumakan ye n'o ye ɲɛmɔgɔ Jɛnɛba Tarawele ani Ayinatu Dunbiya ni Dibaro Jalo ka kumakan ye. Ko ka bɔ Kaolack ka an karamɔgɔ Hayidara fo. Ko karamɔgɔ nani kɛra an ma wasa ye a kɛra an ma kɔrɔta ye. Karamɔgɔ ka dugawu k'an ye Ala bɛ dugawu in jaabi an musow ma kɛrɛnkɛrɛnya la ka tila ka dugawu kɛ Kajola Ansaru ye. Sɛgɛn b'an kan Ala bɛ se ka wuli ka bɔ an kan degun b'an kan Ala bɛ se ka wuli ka bɔ an kan ka tila ka dugawu kɛ dugu yɛrɛ ye Ala bɛ se ka dugu yɛrɛ kɛrɛba ɲɛma Kajola bɛɛ ka Ansaru ye a ka di an ni ye bi wala a ka di an ni ye bari sabu ni Kajola bɛɛ kɛra Ansaru ye ka Côte d'Ivoire bɛɛ kɛ Ansaru ye an bɛ degun min na ani maɲumako min na an bɛ bɔ o la bari sabu ni bɛɛ ye bɛɛ kɛ suɲɛli bɛ dabila jɛnɛya bɛ dabila namara bɛ dabila an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ ye dugawu k'an ye ka tila ka dugawu k'an ye Ala bɛ se k'an ka sɔrɔ sabati cogo min na silamɛya bɛ se ka taa ni fɛn t'i bolo Ala bɛ se ka se k'an ye cogo min na ka tila ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma karamɔgɔ bɔra ka so ka anw sɛgɛrɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna yan ni si ni kɛnɛya min Ala ka dɔ fara o kan k'a ɲuman don a ka so a ka denbaya la ni si ni kɛnɛya Ala ka dɔ fara o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ minnu b'an bolo n'o ye Sogoba Bala ye karamɔgɔ ka dugawu k'a ye denmisɛnnin don Ala k'a mɔgɔkɔrɔbaya ka mɔgɔw ta fɔta ni kɛta Ala k'o kuma la karamɔgɔ k'o dugawu k'a ye ne bɛ dan ni yɔrɔ in na yan hakɛto bɛ ka sali Ala Muhamɛdi. Asilamɛw an bɛ Ala fo ka Ala barika da ka Ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan ni Muhamadu dɔ sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a sodungɛ sanumanw kan a n'a ka sahaba ɲumanw n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin Kacolaka bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ maire la ka taa se dugutigi ma ka taa se dugusigi ka conseillers ma ka taa se an ka karamɔgɔw n'an ka limamubaw ma an ka foli bɛ a bɛɛ ye o kɔfɛ an ka foli bɛ Jamiyat Ansar Dinil Islamiya ani mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ fo an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ye tile ka bon mais mɔgɔw ka bɔ tile kɔrɔ ka garibu kunbɛn n'o bɛ fɛn jira a bɛ Ala ka bonya de jira karamɔgɔbaw bɛ na mɔgɔ bɛ se ka bɔ k'o kunbɛn tile kɔrɔ u bɛ nasiw di u bɛ sɛbɛnw di mais garibu jala ko Ala ko tan mɔgɔw bɔra o de kama an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'aw sara hɛrɛ la Ala k'aw sara hɛrɛ la maire ka ɲumanyaw fɔra sisan an bɛ maire fo an b'a wale ɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'a ye a bɛ fɛn min nɔfɛ Ala k'a nɔgɔya ye ni fandanw bɛɛ ye fandanw dɛmɛ i bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ na yan ni Ala sɔnna i b'a sɔrɔ ni Ala danaya fana ye i bɛ fɛn o fɛn ɲini lahara i b'a sɔrɔ diinɛ yɛrɛ de kɔrɔ ye ko ɲumanya o de la a fɔra silamɛya ma ko el islam islamu bamanankan de ye ko kisi n'i kɛra silamɛ ye i t'i maa tɔɲɔ i t'i yɛrɛ tɔɲɔ la dɔrara wala dirara silamɛ t'i maa tɔɲɔ a t'a yɛrɛ tɔɲɔ kumana o de ma faamu min faamuna an fɛ dɔrɔn ko an ka seli kuma in bi yan de e bɛ seli walimusow b'i bolo i bɛ seli hasidi i bɛ seli dabalijugukɛla i bɛ seli namaratɔ o seli bɛ mun ye mais n'i selila dɔrɔn k'i kɛra silamɛ ye ni karamɔgɔw kun jɔr'u jɔyɔrɔ la bilahi Ala kun bɛ diɲɛ lafiya kiraw cira diɲɛ ka lafiya de kiraw cira an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn kanu an kana ɲɔgɔn juguya Ala ye min kɛ min ye o y'o ta ye mais a ma faamu an ye min ye dɔrɔn i ka t'i te da duguma ka wuli i kɛra silamɛ ye i bɛ fɛn bɛɛ kɛ o kɔnɔ kumana fo an ka faamu silamɛya t'o ye silamɛya ye san 11 kɛ seli tɛ yen sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen silamɛw bɛ yen ninnu nana fara kan de ka silamɛya kolo gɛlɛya k'a sinsin kumana min bɛ Hayidara bolo bi Kacola yan o de ye ka Kacola bɛɛ fo
ka kacola bɛɛ wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ kacola cɛ n'a muso ye ka dugawu kɛ denmisɛn ni maakɔrɔba ye k'a ɲini ala fɛ an nana hɛrɛ min sɔrɔ kacola ala ka dɔ fara a kan an nana hɛrɛ min sɔrɔ ala ka dɔ fara a kan o ko bayakɛlaw bɛ yen ko a caman bɛ yen minnu bɛ fɛ ka baya kɛ nin baya in de kama silamɛya bɛ sinsin layidu 6 don n'i y'a layidu 6 ta ala kira ko n'i y'a dafa i ti jɛnɛ abada n'i y'a layidu 6 ta n'i y'a dafa ko i kana se ka lahara don jɛnni tɛ a bɛ Bukhari kɔnɔ a bɛ Muslimu kɔnɔ a bɛ Abu Dawudu kɔnɔ a bɛ Tirmizi kɔnɔ a bɛ Ibnu Maja kɔnɔ a bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ layidu 6 mais n'i y'o kɛlɛ kan mɛn i tɛ se ka da la ko ɲumanya kuma don fiyewu Aidara ko a ye jɛnɛya dabila o de kɛra an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'a kɛlɛ mais n'a kun a ye jɛnɛya kɛ dun o kun bɛ min fɔ tɛ nin ye dɛ mais ka sɔrɔ ne m'a fɔ yɛrɛ ala de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ karamɔgɔ ye silamɛya don kan dɛ baasi t'o la e y'a faamu ten d'accord ni silamɛya don kan dɛ silamɛya ɲɛna kɔni don mun na i t'a dɛmɛ i ka diinɛ ka ɲɛ mana i yɛrɛ b'a faamu baya ko tɛ hasidiya de taara fɔ ka mɔgɔw kafiriya a ye jɛnɛya dabila ni maa min wulila k'o kɛlɛ ka sɛbɛnni kɛ ka kasɛtiw bɔ ka tile ka kuma k'a fɔra ko ka sonyɛni dabila mais nin ye kabako da ye sida bɛ ka mɔgɔw faga mais ala ko i ka layidu di ko i ti jɛnɛya kɛ ni e muso y'o layidu ta e yɛrɛ y'o layidu ta n'a y'o dafa sida tɛ se aw ka so Allahumma fashhad kumana n bɛ fɛ ka min fɔ ye dɔrɔn minnu bɛ fɛ ka baya ta ala kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam wa ala kira ka sahaba si tɛ yen n b'a fɔ ka segin a kan karamɔgɔw bɛ kuma min ka d'u ye u b'a fɔ tout le monde est libre mais problème ye min ye k'a fɔ Aidara yɛrɛ ɲɛ na a tɛ yen kɔni i ti sɔn an nana an balimakɛ dɔ ka invitation de la Usman Bamba a ye misiri jɔ Cibiso an kun taara o dayɛlɛ la mais ne teliyatɔ an ko c'est pas la peine n bɛ taa misiri dayɛlɛ n natɔ don n fankelen ko ma Aidara o t'a la dɛ kɛlɛminɛnw ta baya ye mun ye a dalilu ye jumɛn ye i ko kira ka sahaba bɛɛ y'a kɛ o dalilu bɛ min maa si ma tugu kira kɔ min ma baya kɛ o dalilu bɛ min n y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n teliyatɔ ka na n'a ye o de la sɔrɔ n y'a fɔ Buwake silamɛ kɛlɛ t'a la ni min ma sɔn dɔrɔn na mais Aidara taalen kɔ misiriw la holo hala holo o ma nɔgɔn dɛ a ye baya kɛ n'i ye baya kɛ i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ mais dɔw b'a fɔ baya mɔgɔ dama min bɛ baya kɛ n'o t'a dafa hakɛ b'o la mais o y'o kungo de ye wa ma ala rasuli illa al balagh foyi t'i kira ka ci seli kɔ n'i ye ci se minnu ma u y'a kɛ ka ɲɛ wa u y'a kɛ k'a tiɲɛ wa ala k'o t'i kira ka sira ye ci lase dɔrɔn inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum ci lase dɔrɔn mɔgɔw fagali kana ala yɔrɔ ala ko ale yɛrɛ b'i jɔ o kɔrɔ n'u sera ale ala ma min y'a ta dafa min m'a ta dafa min sɔnna k'a ta min banna k'a ta ko o sɛgɛsɛgɛli bɛ ale yɛrɛ ala ma mais n'i dimina i yɛrɛ kɔrɔ fo k'i yɛrɛ danga ka ala kɛlɛ ko minnu b'a ta u b'a dafa mais o y'u kungo de ye mɔgɔ dama min b'u ye silamɛ ye u bɛ min na bɛɛ ɲɛ t'a la o b'a jira ko silamɛya ye nkalon ye ayi o b'a jira k'o tigi de ye nkalon ye silamɛya kɔnɔ ko dugutigi ko a bɛ baya kɛ non o dugu ɲɛna ayi kacola ɲɛna manil fard manil jabar manil muhi manil nasir manil kafi wahid
o la baya an bɛna jɛ k'a kɛ mais n'i yɛrɛ ye baya lajɛ a sigilen bɛ fɛn dama min kan n'i ye silamɛ ye silamɛ si tɛ yen min b'a kɛlɛ n'i m'a faamu kɔni dɔnni tilalen de don a fɔra ko silamɛya donkan don anw fɛ o tɛ mais ala ko k'a kɛ o k'an ka fara a kan ala kira ko k'a kɛ o k'an ka fara a kan wa sahabaw y'a kɛ dɔnnibaw k'an k'o fara a kan n'i ye nin fɛn o fɛn tigɛ ka bɔ a la i ti sa i sago la wa i tɛ alijinɛ sɔrɔ ala ka diinɛ don maa o maa y'i disi da la ala b'i disi kari an fa bɛ ka neni an ba bɛ ka neni kuma jugu bɛɛ bɛ ka fɔ mais don o don ala ka jɔnw wulilen don ka jɔ fɔ diinɛ in ka taa de a tɛ segin kɔ kumana an bɛ min fɔ an karamɔgɔw ye k'u ka hɛrɛ k'u yɛrɛ ka ala tilala baya kɔni kunbɛcogo t'a la bilen ala ka jɔn ɲumanw b'a kɛ wa jamana si t'i ja ni janfa b'a kɔnɔ dugu si t'i ja ni binganikɛla b'a kɔnɔ du si t'i ja n'a ma bɛn ka da ɲɔgɔn na baya de nana n'o sababu ye mais a kɛra i n'a fɔ Hayidara de y'a dilan ka don diinɛ la mais dɔw b'u bolo minɛ ko ala ko ten dɔw b'u bolo jigin ko kira ko ten mais nin sɛbɛnnen tɛ papier si la silamɛya kɔnɔ ayi ne y'o fɔ karamɔgɔw ye u ye kɛlɛ wuli bolo minɛ ni bolo jigin na ko i bolo minɛ i bolo jigin n'i bɛ seli yɛlɛ k'o de don kira ka ngo kelen tɛ yen ko kira ko silamɛw ma bila amuri n'a bɛ seli a y'a bolo minɛ walima n'a bɛ seli a y'a bolo jigin a tɛ yen n'a bɛ min bolo nana ye n tɛ ti wajuli kɛ bilen mais a ye baya kɛ kɔni o bɛ silamɛya papier bɛɛ la a bɛɛ i b'i bolo minɛ dɛmɛ i b'i bolo jigin dɛmɛ fara walimuso la i ye kɛlɛ kɛ o kama wallahi ala y'i kɛlɛ an bɛ kuma surunya u ye ngɔri Alhamdulillahi rabbil alamin kacula tɛmɛnen kɔfɛ sirakulu in sɛnsɛnna fo ka na se ɲangaramadugu ɲangaramadugukaw fɛnɛ bɔra ka caya ka na u ka juma misiriba da la ka Sherif Osman Madan Hayidara bisimila ka duwawu ɲini a fɛ ka bisimilalikanw lase a ma fɛn minnu bɔra ɲangaramadugu an k'o baaraw seereya municipal et nous voudrons vous dire la bienvenue à Oustad à Madan Oustad Hayidara. Nous n'avons pas trop de mots compte tenu du temps. Nous lui disons la bienvenue, qu'il fasse beaucoup de doigts pour nous, la population, pour ces questions d'eau qu'on a. Ensuite, beaucoup de doigts pour la cohésion sociale. Merci à Madan Hayidara. Ala ka di hara di ama anta duguni abe kenya fe ambe minani abe abanya ka di ama mbe bole di mo fele ale lo woye alhamdulillahi rabbil alamin ambala tando shama natlenna ambe sigiro mina sisan ambe limambata sigiro ra mi kozimita sigiro mi nyakara département bela jenuta sigiro amba na foli kerengere ka nyashi nyakara duguma folo monga alimami wasa aka sigi dugura ni loni baga sani mani da kumbeli cieta ni kala musoka masata ni be kala masandanka amba fu oni ci ala sara ala baraji a kumbeli kataka kambe kuna jafinya kiyama lara sini ala kanye ni loni baga bele ni kumbeli anve ya bi kumbeli ko nyuma na kan ni sodia kataka kambe harjene sara sini ala kanye wakati ta degu koso amena dom la ngara mo fe me ka ni sodia kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nemani kisibe ala kira ko man akrama alima ni mo mi ngal loni baga bere do bunya ya falu nyakara madu ko ka nga shirfu kumbe chugomina fa kadi akrama ni akani ala kira le kumbe ana akrama ni mo mi ngani ala kira kumbe fa kadi akrama laika ala kumbe mana akrama la mo mi nga ala kumbe fama huwa holi janna ni kiyama la kasi mugotigi sakake harjene ala ma harjene dilanina awma hakato benga sali ala rasul dan no baka naga so mon islamique man belajini aman kara mo fo anana chugo na la ka nyimase
an b'an dugutigi fo k'an balimaw bɛɛ to gɛlɛn fo an b'an bonya tigi fo ka karama tigi fo ka nɔrɔ tigi fo ka belebele tigi fo k'a barika n'an tilala an bɛ kuma laban kɛ min n'o y'an bamuso Bafunɛ Tarawele ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ma ala ka jigin yɔrɔ ɲa ala k'an to a lɔhɔrɔma diɲɛ in la ka ala kira kanu salaw salim من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم an ka kuma tɛna janya mɔgɔw bɛ tile la mɔgɔw sɛgɛnna an nisɔndiyara ala b'a dɔn an donna nin dugu in na n'o ye ɲankara ye an mana foyi sɔrɔ ya bonya ani karama kɔ an bɛ fɔlɔ ka mɛri fo ka dugutigi fo k'an ka limamu fo k'an ka foli ɲɛsin ɲankara dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen ma a karamɔgɔ bɛɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ jamiyat ansar dinil islamiya fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn silamɛya ni kɔrɔ b'a la nin jama in ka bɔ a bɛ silamɛya bonya de fɔ a bɛ silamɛya kelenya de fɔ a bɛ silamɛyaw ka badenya de fɔ o de la ala ko i'tasimu wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu a silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na a kana fara n'aw bɛnna ala b'aw dɛmɛ silamɛya a dira an ma diɲɛ na yan de an ka baara kɛ n'a ye tara an na lafiya komi a b'a faamu cogo min na an delila silamɛya la seli ni sun de don ni selila i sunna a bɛ fɔ i ye silamɛ ye i bɛ mɔgɔ faga o kɔnɔ i bɛ dabalijugu kɛ o kɔnɔ i bɛ hasidiya k'o kɔnɔ i bɛ walimuso tigɛ o kɔnɔ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ o kɔnɔ mais an k'a dɔn silamɛya mana ni o ye silamɛya nana de an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma ni sɛbɛn min ye o ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma silamɛya nana o de la a fɔra a ma ko diinu salam o de la a fɔra el islam ko tanga diinɛ kisi diinɛ n'i donna ale la i ka tɔɔrɔ tɛ se maa ma i ka tɔɔrɔ tɛ se yɛrɛ ma la dɔrɔra wala dirara o ye alakira sɔlɔ salamu ka hadisa ye silamɛ ti maa tɔɲɔ a t'a yɛrɛ tɔɲɔ ɔ silamɛya bɔra o de la u ye silamɛya kɛ dɔrɔn ni misiri b'aw fɛ yen aw ye silamɛ ye a bɛ dabalijugu kɛ ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ a bɛ ɲɔgɔn hasidiya a bɛ ɲɔgɔn juguya mais n'a bɛ seli dɔrɔn ko a kɛra silamɛ ɔ ka wuli k'o de walanwala mɔgɔw ye u k'a dɔn o ye sitani ka janjuru de ye n'i sar'o la i bɛ taa jahanɛmɛ de kɔnɔ an ka wuli ka jɔ kun ye nin de ye ni an fa bɛ ka nɛnɛ o de la an ba bɛ ka nɛnɛ kuma jugu bɛɛ bɛ ka fɔ amin mais ala ta y'a ka diinɛ ye ala ko in tansurullaha yansurukum n'a ye ala dɛmɛ ala b'aw dɛmɛ kumana silamɛya tɛ seli ye sun tɛ jaga tɛ hiji tɛ a donna na de kira ye san 11 kɛ maga ani silamɛw ni muminiw seli faridayalen tɛ sun tɛ jaga tɛ hiji tɛ mais silamɛw bɛ ɔ silamɛya kun ye mun ye ka ban boli bato la jogojugu minnu bɛ yen ka yɛlɛmɛ cogo ɲini o la jɛnɛyaw hasidiyaw dabalijuguyaw mɔgɔjuguyaw sinjitigɛw ka se ka o dilan cogo ɲini nin bɛɛ kɛra ka sɔrɔ seli mana seli di don ala fɛ kira ma a ko inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar ko a k'a dɔn seli tant que aw bɛ seli b'aw dɛmɛ de silamɛya nana min ɲini n'o ye jogo dilali ye n'o ye sinji tuguli ye n'o ye setigiw ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ an ka ɲɔgɔn kanu an ka tɔɔrɔ kana se ɲɔgɔn ma ko silamɛya y'o min ɲini ko n'an selila seli b'an dɛmɛ an ka se k'o kɛ u sina ka seli yɛrɛ bila o nɔ na ten seli b'i dɛmɛ i jogo ka ɲɛ mais ni seli yɛrɛ kɛra jogojuguya bɔyɔrɔ ye n'i selila n'a fɔra i ma silamɛ fɛn o fɛn ka di i b'a kɛ n'i sara u b'i cɛ ka na ko silamɛ kun don a kun bɛ seli ouais a kun bɛ seli mais a ye mɔgɔw ta tiɲɛ o t'a la a ye walimusow tigɛ o t'a la a ye dabalijugu kɛ o t'a la faama min don a ye mɔgɔw tɔɲɔ o si t'a la n'u ye nɛgɛ yan k'u ye silamɛ ye n'i sera ala ma i bɛ fɔ i jigi kɔrɔ kumana silamɛya ye hinɛ de ɲɔgɔn dɛmɛ de don bɛn de don o de la baya nana y'a dɔn o kuma tɛ se ka fɔ bi n'i ko baya dɔrɔn dɔw bɛ ɲinɛ hali seli sɔrɔ a kɔ sisan an y'a dɔn ko docteurs bɛ yen
ko mɔgɔw kalanna Égypte Jami Azhar la an y'a dɔn sisan ko mɔgɔw kalanna Madinɛ an y'a dɔn sisan ko kalanbaaw bɔra arabu jamanaw na an y'o dɔn sisan de kuma jumɛn kuma bɛna baya ko fara et puis kuma jumɛn kuma min na mɔgɔw y'a minɛ o kuma na docteurw wulila u yɛrɛ ɲuman na kalanbaaw ko tiɲɛ tɛ ko mun tɛ tiɲɛ ye fara walimuso la o tɛ tiɲɛ a kana sonyɛni kɛ o tɛ tiɲɛ a ye sinji tugu tɛ tiɲɛ a ye tugu kira kɔ n'a y'a bila baara ɲuman min na a k'a kɛ o tɛ tiɲɛ la ilaha illallah amin mais ko docteur baw kalanbaa baw minnu kunkolo yɛrɛ bɔra alikaba la ka na olu ko non ko silamɛya donkan tɛ an ko non kɛlɛ t'a la pas de problème ni silamɛya donkan tɛ mun don ala kɔni y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ Bukhari y'a fɔ Muslimu y'a fɔ Abu Dawudu y'a fɔ Tirmizi y'a fɔ Ibnu Maja y'a fɔ o tuma na mun don ni silamɛya donkan tɛ silamɛya ɲɛna kɔni don o tuma na ni silamɛya ɲɛkan don a y'a Hayidara to yen a ka Ala minɛ o ye jumɛn a k'a fɔ baya tɛ silamɛya donkan ye nka a bɛ silamɛya ɲɛ kira ni sahabaw y'a kɛ a ye na an k'a kɛ ne hakili la laadiri bɛ kuma tan maa min bɛ siran Ala ɲɛ o bɛ kuma tan mais ka sɔrɔ Alakira ka sahaba kelen tɛ yen min sara n'a ma baya kɛ a tɛ yen Abubakar Umar Usman Ali ani sahaba bɛɛ sahaba o sahaba mana jigin i kɔnɔ na an b'a ka baya kɛ yɔrɔ bɔ ka d'i ma a bɛɛ ye nin layidu wɔɔrɔ ta Alakira ye sallallahu alaihi wasallam dɔw ko non ko a tun bɛ kɛ kira de ye ko kira sara a ye jɛnɛya dabila o tun bɛ kɛ kira ye kira sara jɛnɛya dagara kɔ a ka misiriw de jɔlen don yan kira de ye misiri jɔ ni kira sara a ka misiriw kan ka ci ni kira sali bi fɛn bɔ diinɛ na aw man ka sun bilen la kira nana ci de lase a nana ni min ye a y'a d'a ma a taara k'a to ni min y'a minɛ i ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni bana na la ilaha illallah mana an bɛ min fɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ bi bɛɛ bɛ ka kulo jogo de kama sow y'an tɔɔrɔ faamaw y'an tɔɔrɔ cɛ nɔrɔ bɛ muso la n denmuso ma sabati a bɛɛ bɛ mun nɔfɛ jogo Ala ye layidu wɔɔrɔ min di kuranɛ kɔnɔ ni Alakira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam n'a mago bɛ alijinɛ na a ye na nin layidu wɔɔrɔ in ta a bɛ kisi ni maa min bɛ kisi ɲini a da ye o kɔni i bɛ ban na mun na Ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ e ban'o na mun na k'u y'a mɛn Hayidara da n'i ka sanu binna bo la i b'a to yen wa i bɛ bo ko ka bɔ a la alors n'i y'a mɛn Hayidara da Hayidara n'a kungo to yen e kɔni k'i ka kunanja ta an b'a laban ni layidu wɔɔrɔ ye minnu bɛ fɛ k'a ta Hayidara ta tɛ dɛ Ala ka kuranɛ an ka hadisa kitabu si tɛ a tɛ min kɔnɔ mais an ye kɛlɛ kɛ mun na i bolo minɛ i bolo jigin i b'o si bila o ka aya kelen jira an na kuranɛ kɔnɔ an tɛ wajuli kɛ bilen min b'a kɔnɔ bangɛrɛw la min t'a kɔnɔ o de fabriqué la k'o inventé ka kɛlɛ kɛ n'o ye fara walimuso la i b'o si ka jan a ka suru o jɔyɔrɔ jumɛn b'o la hasidiya dabila i y'i bolo minɛ i y'i bolo jigin o jɔyɔrɔ jumɛn b'o la alors fɛn minnu b'i ye elmariyat o de taara ka kɛ diinɛ ye a bosi ka jan a bolo minɛnen don ye cogo mais fara walimuso la hasidiya dabila a ye ɲɔgɔn kanu a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ o de kɛra kɛlɛ ye an bɛ taa mun fɔ Ala ye Hayidara y'a lakali de mais Hayidara m'a fɔ an y'an ka silamɛya ɲuman bɛɛ bila k'an sen da o kan o tuma na fɛn min t'an tɔɔrɔ burufiyɛla dɔ wele a ye mikoro siri ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah kɛ Ala fɛ yan'i k'a wele sira Ala ɲɛ yan'i k'a wele
n bɛ taa seli ti maa kɛ silamɛw de bɛ seli n'i y'o sɔsɔ i kafiriyara seli ma di hali silamɛw ma ayi aqimu solata inna solata kanat alal mu'minina kitaban mawquta ala ko kira ma taa seli di mu'miniw ma mu'miniw alors seli de bɛ maa kɛ silamɛw de bɛ seli seli bɛna don min na a ye mu'miniw sɔrɔ yen ala ko kira ma a di mu'miniw ma a fɔ n ka jɔnw ye minnu k'u danbɛ ni ala la k'u ka seli jɔ a fɔ n ka jɔnw ye minnu k'u ye mu'mini ye k'u ka seli jɔ mana seli nana mu'miniw sɔrɔ yen seli ti maa kɛ silamɛw de bɛ seli a y'a janto na dɛ diinɛ in turula a kun kan mais anw b'an seko k'ala yan n'an ka sa fanɛni t'an seki banɛni t'an seki tɔgɔ cɛn t'an seki fɛn o fɛn ka di y'a fɔ mais ala ka tiɲɛ fɔ a ka taa de cɛw sɔnna bi musow y'a minɛ ni jogo da an bɛ ɲangara n ka bɛɛ ka baya kɛ ni jɛnɛya dabila la ɲangara mu misaya dara ma bɛɛ ka baya kɛ ni sonyɛni dabila la yan ne ka mun bi yan o tuma na silamɛya hɛrɛ bi a kɛbaw de kan an dɛsɛra nin de la k'a kɛ seli fu ye tenduru ka wuli mɔgɔ minnu selila ala kira ka misiri kɔnɔ ka tila ka taa janɛmɛ kɔnɔ hakɛ b'o la ka seli madinɛ misiri kɔnɔ ala kira kɔfɛ ni selila ala kira ka misiri kɔnɔ seliko 1 seliko 1000 de baraji bi d'i ma n'i ye selifana 1 seli selifana 1000 o de baraji bi d'i ma n'i selila alikaba kɔnɔ n'i ye selifana 1 seli selifana 100,000 o de baraji bi d'i ma ne filɛ ka kafiri min fɔ a selila alikaba kɔnɔ ka seli ala kira ka misiri kɔnɔ o dama tɛ dɛ ala kira yɛrɛ de y'a ka alimami ye a ye kuranɛ ta a sara min kɛ a denkɛ nana kira yɔrɔ la ko a k'a ka jalamugu di a k'a kɛ k'a fa kasange peut-être kira ka jalamugu kama ala na hinɛ a fa la kira ma kɛlɛ k'a la kira ye jalamugu bɔ k'a d'a ma a taara a fa kasange ni kira ka jalamugu ye kira yɛrɛ nan'i jɔ k'a b'a su seli kira selila a su kan ala ko i ye n yafa deli ninnu ye i ma yafa de ni ala ti yafa ninnu ma a bɛ seli a bɛ su a bɛ seli kira de ka misiri kɔnɔ kira de y'a ka alimami ye kira de y'a su seli mais ala ko kafiri bɛ janɛmɛ na mais a kun bɛ seli alimami sigilen bi yan o kuranɛ bi yan ɲɔgɔn sama t'anw ka diinɛ na ni ne ko alimami ma anw ka so mɛlɛkɛw bɛ jigin yen n'a ye so sɔrɔ a bɛ fɔ kɛlɛtigɛla don nka n'i ko ala ko tan o t'a ka so ye bilen dɛ n'i ye nkalon tigɛ a bɛ cɛ ka k'i kun selila dɔ taara janɛmɛ na tan alors anw dun e bɛ alimami jumɛn kɔfɛ muso fila b'i kun don o don kelen bɛ ɲɛji la 1000 bɛ dogo ka di dɔ ma dɔ bɛ 100 ɲini o t'i sɔrɔ e biri mɛ misiri kɔnɔ ye alimami muso ye mankan ci yan ayiwa o tuma na u ye n kɔri ko yɔrɔ ka jan ko an ka fɛɛrɛ minɛ ayiwa o tuma na an nisɔndiyara yangara ala ka hɛrɛ d'aw ma a ka dugu ala ka barika don a la ala ka garisɛgɛ ɲuman d'aw ma ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ salamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin an badenw baara in kɛra nin cogo de la ka da waati koronin kan ka daminɛ ɲangarama dugu fo ka na bila Côte d'Ivoire dancɛ la ka don Mali kɔnɔ fo ka na se Sikaso dugu o dugu b'a kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya n'u ka farifoni yira Seyid Sharif Osman Madan Haidara la a ka nin taama sira in fɛ n'Ala ye sigida wɛrɛw yira an na a bɛna tɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la k'a fɔ sigida caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na a k'an bɛn waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tiebe tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tiebe tenya welila fala ka chideme
baw yo tiya wilila. Alaga chuma deme. Tiya wilila saraka jugu bomori